Fɛn min ye nin ɲɔgɔn yeba in ye Banque mondiale ale ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔ bɛ kɛ san o san walasa k'a lajɛ Banque mondiale a kɛlen don ka projet ni programme minnu financer Mali jamana kɔnɔna la ka olu lajɛ wari ninnu kasabiw a bɛ yɔrɔ jumɛn de la nafa jumɛnw sɔrɔla a la ɲɛtaga jumɛnw sɔrɔla a la gɛlɛya jumɛnw bɛ baara ninnu na olu bɛ se ka labɛn cogoya min na projet minnu sigilen don sen kan Banque mondiale fɛ olu ka se ka taaɲɛ sɔrɔ cogoya min na. Ni u ye a jateminɛ san kɔnɔ baara minnu kɛra nafa minnu sɔrɔla baara in kɛtɔla gɛlɛya minnu sɔrɔla la o gɛlɛyaw bɛɛ de bɛna ɲɛfɔ solution minnu bɛ se ka sɔrɔ pour que halisa ni Banque mondiale cɛ baara bɛ se ka nɔgɔya ka taa ɲɛ cogo min na an kan ka solution minnu adopter ni solution minnu identifier jɔn kan ka o solution nin bila en œuvre ka solution nin baara kɛ délai joli bɛ d'a tigi ma pour que solution in ka kɛ donc o de tun ko bɛ sen na bi. Donc an b'a hakili k'a fɔ il y a 24 projets 24 Banque mondiale y'o de financé bi Mali kɔnɔ u y'a financé a montant hakɛ bɛ taa bɛn fo miliyari 1 ani miliyari 300 ni kɔ ma an ka CFA la parce que n'i y'a jateminɛ dollar la a bɛ bɛn miliyari 1 ani miliyɔn 800 di den ma Banque mondiale y'o de financé u y'a jira k'a fɔ a fanba financement taara énergie agriculture sɛnɛ transport ani eau et assainissement. Nin baara in min bɛ sigi sen kan san o san a kɔni b'a to fɛn min ye Banque mondiale bɛ musaka minnu bɔ ka don a ka projets la an ka jamana kɔnɔna la olu ka se ka ɲɛdɔn cogoya min na a baara ninnu tɛ taa gɛlɛya kɔ gɛlɛya dɔw olu sɔrɔla ɲinan ta la fɛn min ye minisiri min ɲɛsinen don an ka wariko ni nafasɔrɔ sira kow ma n'o ye Alfuseni Sanu ye ale y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu tali ka bɔ yen nɔ o kɔni bɛ kɛ Mali jamana ale ni Banque mondiale olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la. Donc u y'a jira k'a fɔ gɛlɛya minnu sɔrɔla kɔnɔ gɛlɛya dɔw bɛ kɛ a marché ninnu passé tɔ la retard bɛ don o la délai retard dɔ bɛ don fana o bɛ a sɔrɔ état kan ka remboursement minnu kɛ souvent u y'a jira k'a fɔ retard bɛ don remboursement ninnu na dɔɔni u y'a jira k'a fɔ fana retard dɔw bɛ kɛ ni an ye projet signé ra n'u cɛ le temps que anw bɛ a kan ka passer circuit min fɛ anw fɛ yen conseil des ministres conseil de cabinet ka taa assemblée la ka tila ka taa cour suprême la u y'a jira k'a fɔ o délai ka jan donc ka fɛɛrɛ kɛ comment o délai bɛ se ka nɔgɔya u y'a jira k'a fɔ fana les équipes minnu bɛ projet ninnu baara kɛ il faut k'olu équipe ka to ka renforcer il faut que contrat dɔ ka signer ni équipe ninnu cɛ contrat an b'a fɔ min ma contrat de performance pour que k'a jira n'i ma nin kɛ ka se nin hakɛ la i bɛ se ka bɔ baara la n'i ma nin kɛ ka se nin hakɛ la ni nafolo hakɛ bɛ se ka tigɛ ka b'i ka sara la donc o de contrat de performance ye pour que ka unité de gestion ninnu minnu bɛ projet ninnu baara ka se ka u inciter u ka se ka projet ninnu kɛ ka ɲɛ sujet yɛrɛ tun bɛ thème kelen mun kan ko la durabilité kɔrɔ n'an ye projet minnu financer o projet kan ka se ka kɛ n'a financera ka ban a nafa kan ka se ka bɔ projet yɛrɛ kɔfɛ san 10 san 20 o kɔfɛ mais a man ka kɛ ko n'u ye projet min financer n'an ye san 10 kɛ projet bilali la sen kan il faut k'an ka na phase 2 la tuguni ka san 10 wɛrɛ kɛ phase 3 ka san 10 wɛrɛ kɛ donc a bɛ ko ni nafa t'a la ni dun ye projet financer ni san 10 tɛmɛna dɔrɔn normalement projet effet kan ka to yen c'est comme ni siraba effet kan ka to yen projet yɛrɛ kɔfɛ projet tɔ bɛɛ kan ka kɛ ten donc thème tun ye k'an ka miiri ka tasibila kɛ komi an bɛ se ka kɛ n'an ye projet minnu financer olu bɛ se ka nafa bɔ hali projet yɛrɛ mɔgɔ kɔfɛ san 10 san 20. Nin kɛnɛ in kan jɔnjɔndiw olu kɛra Banque mondiale kelen don ka musaka don baara minnu na olu maa dɔw ma u ka cɛsiri la o baara ninnu taaɲɛ la. Ni mɔgɔw jɛra ka baara kɛ n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn kɔnɔ ani ŋaniya ɲumanya la a bɛ se ka kɛ sababuya bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ donc jango anw ka baara ɲɛsinnen don kosɛbɛ ka taa musomaninw fan fɛ donc ni an y'u ka kalanko an ye dɔ k'o la ka dɔ kɛ kɛnɛyako la ka dɔ kɛ nafasɔrɔ siraw la ani fɛn caman ni an ye jɔnjɔn sɔrɔ vraiment nisɔndiya de don kosɛbɛ ka taa n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ ma u bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan ka taa an ka minisiriw ma ani an ka cabinet ani Banque mondiale mɔgɔw n'an minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ministère fɛn o fɛn bɛ baara kɛ projet choisi kɔnɔna na ka taa ministres la ka taa bila directeurs nationaux la ka bila u ka baara ɲɔgɔnw bɛɛ la donc en tout cas nisɔndiya de anw ta ye wulada in na.
an b'a yira la k'a fɔ baarada minnu ni Banque mondiale ale ka musaka bɛ don o la o dɔw kɛra kuranko ani jiko ye fo ka taa se sɛnɛ ani baganmara ma sirako kɛnɛyako ani kalanko ma cogoya min na.